buruj makiyatun sanatan wa isruna aya nazala ba'da ash-shams. Buruju oye dolo ka temensira dolo be escalier ke manazila minu buruju minu na no ye ka ita sibawi ni osko fonsorandi ale soran bi segini durna di mugani woloflana do jigini na aya muga ani fla kelema kemeni kononton harf keme duruni bi duruni kononton jigini yoro e makandi والسماء بسم الله الرحمن الرحيم نعم قالن سانغاماي ذات البروج دولو غاراو دونغي واليوم تنفلادي دو تلبي جيغالا كالو تلبي كالو كليني كيا كونو ولوبي ولفنابي كم منازلن ikado ka foko tلبي تلي تان دون دون كي ولكون nam ngallani donye domi laidu talendo iqama donde ngallani shede ani shede fe doko shede juma don shede fe arafa don koro chaman fora nununa alabe ninkuma nun foku dabiri yalasa wa ka famya dayle adama dunyi kuma adama dunu ga miru wa yala akonnana toteni kuma dabirlende shede bagan shede fin nam azabul qudur wi dinge dunge udanga nari tasma dunge udogodo zatul waqud na menen dunge tumami udun nusugilembe aliha tasma indala alhala ma'ulu shede udo alama fenga nubo bara nelimane ya jonye uma fo ilagosi kamini limana jon nununa fo nununde ni limana jon limani bi limani ya ni alai no e masabai no e masatanunye masami ne sangolo marabale bulu ani dumagolo ala shede do fembe la jelenga ay gado ka fo ninchen ale famade famai ay gado ka fo ko soma kedu kuma bolo soma ge nyaajira la ko ale nyi bi nyinin ka koro ko akaka dana dem sino dama kakala famanye fereke ka dana dem sino bila ko ka ko kala dem sen hakili kadi be fam yamina dem sen ay kala ndamina soma ke bolo nga timindula abe teme mori kedo kerefe basoro mori kedo be strala abe foli bilawla ko mori ke ma ko mori ke ko chenre la ko eka kalan gadine doni min be ebolo o doni kadine ga teme soma ke taka atura mori ke ala ere kama obitu ko akala aka doni na okumana a commencera abe lupe kala yoro la tagala soma ke mfieno soma ke labana ko kuma fo masage bon morike ya kala ka fo ko ni sirana ka somo ko ni ba ko imena soma ke feno nga ni sirana soma ke fana ba ko imena ka somo ko feno demse ngon toro chogola ni ngalo mi ya dina didlanai demse toro chogola fo alabana ka doni soron ala ka doni senuma morike mbolo o kelensa aba ala ke aduna salamayala noy ukana sara dinayi aduno lasa morike ajirala ko ubini jarabi de nganu yi jarabi kana nyorfo de demsen commencera karamoge ya kalan doni minuna abe mami ni nyere mana fiu abe okeneya ni ala ka nyi bagitu abo keneya abe mo frake kabo banato bela jelema ni ala ka sebayi masake sugunyon onye kun fiera kumana okelenga ke barai me onana ma
ni soni fen caman ye a ko yala a ko fɛn fɛn bi yan nɔ a bɛɛ lajɛlen ye i ta ye n'i sera ka ne kɛnɛya a ko ne ti maa kɛnɛya koyi ala de bɛ kɛnɛyali kɛ n'i dara ala la ne bɛ ala wele ala min ka bon n'a ka se ka tɔlen don ala b'i kɛnɛya a dara ala la ala fana y'a kɛnɛya a y'a faamu nin dɔnni aba Allahu tabaraka wa taala ye nin kalifa jɔnni ma a y'a kalifa morike in de ma morike min tun bɛ taa sira jɛlen kan ani a tun bɛ ka baara kɛ ni ala ta ye ni sɔnna ala ye ala fana bɛ sɔn i ye kabako minnu bɛ kɛ nabiɲumanw tigɛ kan nabiɲumanw ka mantonw ala bɛ olu kɛ karama ye manton senumanw ye a ko ninnu bɛ o sira de kan o de kosɔn karamɔgɔ in sera ka nin kɛ fo ka se a ka kalanden fana sera ka nin kɛ o tuma na fiɲɛtɔ nana masakɛ ma ka sigi a kɛrɛfɛ komi n'a fɔ a tun bɛ sigi a kɛrɛfɛ cogo min masakɛ ko a ma jɔn de y'i ɲɛ segin i ma a ko ala de ye ne ɲɛ segin ma a ko yala kuma na batofɛn wɛrɛ bɛ e bolo min t'i ne ye wa a ko ala de ye ne ma ye ani e ma a y'a minɛ ka ni tɔɔrɔ kosɛbɛ ni tɔɔrɔ in gɛlɛyalen fiɲɛtɔ in bolo fiɲɛtɔ kɔrɔ de don sabu a ye yeli kɛ sabu a labanna ka denmisɛn yɔrɔ ji la u nana ni denmisɛn ye masakɛ ko e n denni o tuma na e ka somaya dɔɔni sera fo i bɛ fiɲɛtɔw kɛnɛya i bɛ bagitɔw kɛnɛya i bɛ nin kɛ i bɛ nin kɛ a ko ayi dɛ ne tɛ maa kelen kɛnɛya i k'a dɔn k'a fɔ ni ala ye nin dɔnni ɲɔgɔnna di mɔgɔ min ma ni ala ye nin bonya ɲɔgɔnna kɛ maa min bolo o tɛ tila k'a fɔ ko ale b'a kɛ a b'a fɔ de ko ala de b'a kɛ o tuma na i bɛna a tigi ɲininkali kɛ a yɛrɛ la yɛrɛ a tɛ sɔn k'a yɛrɛ jira a ko ala de bɛ kɛnɛyali in kɛ ala min ka bon n'a ka seko talen don a y'a minɛ a ma wuli a b'a tɔɔrɔ fo a labanna ka morikɛ yɔrɔ jira u nana ni morikɛ ye u ko a ma segin ka b'i ka diinɛ in ma morikɛ ma sɔn u ye wele da ni si ye u ye si da a kuncɛ ma ka a ci feere fila ye fo ka a kunkolo feere fila bin o kɔfɛ u nana ni masakɛ sigiɲɔgɔn ye u ko a ma segin ka b'i ka diinɛ ma a banna u nana ni si ye u ye si da a kuncɛ ma fo k'a kunkolo ci k'a feere fila bin u nana ni denmisɛn ye u ko a ma segin ka b'i ka diinɛ ma denmisɛn ma sɔn kuma na i k'a dɔn k'a fɔ ko tuma dɔ la ala ka jɔn ninnu jarabuw bɛ boli u kan k'a sɔrɔ ni ala ka se u bɛ se ka ko kɛ nka u t'a kɛ u b'u yɛrɛ to ala ka latigɛ bolo nka denmisɛnnin dɔnnikɛla ani maakɔrɔba dɔnnikɛla diferansi bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ nin yɔrɔ la denmisɛnnin ale ma sɔn ale y'a yɛrɛ defan n'a ka dɔnni ye k'a sɔrɔ maakɔrɔba in ma sɔn k'a yɛrɛ defan n'a ka dɔnni ye o la parce que olu ka laɲini ye dɔrɔn ni Alahu tabaraka wa taala ka ba diinɛ in bi sɛmɛntiya dɔrɔn olu ka laɲini y'o de ye hali ni jarabu bɛ boli olu kan denmisɛnnin ma sɔn denmisɛnnin y'a yɛrɛ defan n'a ka dɔnni ye a denmisɛnnin di jamakulu dɔ ma a ko a ye taa n'a ye kulu kan denmisɛnnin kɛnɛ don ni n y'a faga n kana na taa nimisa la a ye taa n'a ye kulu kan ka taa bagabaga n'a yɛlɛ n'a ye kun ci kulu cɛ ma awa o tuma na ni a sɔnna ka segin ka bɔ a ka diinɛ in ma a banna n'a ma segin o tuma na a y'a ɲɔni ka bɔ kulu in kan k'a faga u taara n'a ye u yɛlɛnna n'a ye kulu kan u selen kulu cɛmancɛ la o tuma na u ko a ma ko segin ka b'i ka diinɛ ma a ko o ye mun naganaga kan ye ne bɛ tɛ segin ka taa ka bɔ foyi ma o tuma na u ko k'u b'a ɲini yɔrɔ min a ko ala n kisi u tɔɔrɔ ma kulu in sina ka yɛrɛyɛrɛ n'u ye u bɛɛ lajɛlen bin na denmisɛnnin taamana ka na jɔ masakɛ la masakɛ ka yɔrɔ de y'ale ka so ye masakɛ ko a ma i jɛɲɔgɔnw don a ko ala y'i kisi u tɔɔrɔ ma a y'a di ka taa mɔgɔ wɛrɛw ma kabini a ka jama la a ko a ye taa n'a ye a k'a doni kulun kɔnɔ a ka taa n'a ye baji cɛmancɛ la n'a seginna ka bɔ a ka diinɛ ma a filen nka n'a ma segin ka bɔ a ka diinɛ ma a y'a fili baji kɔnɔ u taara n'a ye a ko ala n kisi u tɔɔrɔ ma kulun dafirila n'u ye u bɛɛ tora ji la denmisɛnnin taamana ji kan kana jɔ masakɛ la ni ye ala ka jɔnni dɔ de ye a taamana ji kan ni ala ka sebaaya ye masakɛ ko a ma i ka jama dun a ko ala n kisi u tɔɔrɔ ma a ko masakɛ ma a ko e tɛ se ka ne faga cogo si la fo i ka fɛn dɔ baara ni ye
o kuma na i bɛ sɔrɔ k'an faga masakɛ ko yɛrɛ o jumɛn ye a ko i bɛ maaw fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan i ka ne dulon jiri kunkurun dɔ la ka sɔrɔ ka bin kisɛ dɔ ta kabini ka bin kisɛ la k'a dɔn a kala kɔnɔna na ka sɔrɔ ka a fɔ ko bisimilahi rabbil gulami bisimilahi rabbil gulami n'i y'o kɛ i bɛ sɔrɔ k'an faga a y'a faga cogo jira la mun kama ala ka diinɛ dɛmɛni bari bisimilahi o de bɛna kɛ sababu ye dugulama bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn silamɛya la mais nin t'a jira ko a bɛ bɛn silamɛ ye k'i yɛrɛ éclater ka bombe k'i yɛrɛ la k'i yɛrɛ éclater k'i yɛrɛ mago sa ka mɔgɔ wɛrɛ mago sa ko e bɛ ka diinɛ defa non o tɛ bɛn mɔgɔ kan'o kɛ kɔfɛ ni i y'o kɛ tuma min i bɛ sɔrɔ ka n fili i ka biɲɛ kɛ k'an tirer n'i ye bisimilahi rabbil gulami fɔ tuma min n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ sɔrɔ k'an faga a ye maaw fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kan ka a dilan gungurun na ka sigi kan a y'a fɔ a ye cogo min a y'a kɛ o kɛ cogo la k'a tirer tirer to la a ko bisimilahi rabbil gulami masakɛ yɛrɛ y'o fu a da la bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ko masakɛ yɛrɛ y'i dɔn denmisɛnnin ma de la masakɛ yɛrɛ kɛɲɛnen kɔ donc maaw ye masakɛ dan dɔn ni nin kuma ye nka a bɛ kuma in fɔ waati min ale yɛrɛ ma jateminɛ kɛ o la nka denmisɛnnin ka laɲini kun ye min ye o sabatira denmisɛnnin ala y'a kɛ a y'a tirer yɔrɔ min denmisɛnnin y'a bolo da yɔrɔ kan n'o ye ka tamanda ye a sina ka fatu o kɛlen bɛɛ lajɛlen ko amanna birabbil gulami amanna birabbil gulami amanna birabbil gulami o kɛra dɔnkili dugu kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'o fɔ o ko masakɛ ma ko baara ma ɲɛ de fan bɛɛ bɛ ka nin kɛlɛma kelen de fɔ i siranna min ye i ma kisi dɛ bɛɛ lajɛlen limaniyara ni ala ye o kumana ko ka pɔsɔ dungo siɲɛ bɔlɔn fɛ a ye tasuma godon o la ni maa min ma segin ka b'a ka diinɛ ma a ka a tigilama jeni o kumana u y'o baara fo muso dɔ nana denmisɛnnin fitinin b'o bolo o muso in ko k'a bɛ bɔ kɔfɛ a kana na bin a kɔnɔ denmisɛnnin ko a ma n ba sabali i bɛ tiɲɛ de kan naam bisimilayi mɔgɔ minnu n'o de limaniyajɔnw jarabi limaniyajɔn musomanw a cɛmanw ni musomanw n'u jarabi ka segin n'u ma tubi jahannama ka ɲankata b'olu ye jenini ka ɲankata b'u ye de u filɛ ka limaniyajɔnw jenini min kɛ ala t'a t'u la de maa minnu n'o limaniyara ka ɲumanw baara arijanaso b'olu ye kɔfɔlɔ bɛ boli o jukɔrɔla la o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye n'o ka bɔn e ma ka minɛli gɛlɛn ni kafiru ye a ka gɛlɛn de ala ale tigitigi ale de bɛ dali fɔlɔ ale de b'a segin kura ye ale ala in ale de yafaba ye ale de yɛrɛ kanu dɔnbaga ye lahara si tigi dɔ n'o ka bɔn baarakɛlaba don fɛn bɛɛ lajɛlen ye n'a b'o laɲini foyi t'a kɛ yala kɛlɛbolo ka kibaruya naani ma o nana dɛ firawuna ko don ani samudaw a bila maa minnu n'olu kafiriyara olu bɛ nkalontigɛli la ala lamɛlɛkɛbaa don o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bila jiginfɛn kuranɛ dɔn a ka bɔn a bɛ walahala a tanganen b'o kɔnɔna na